Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, Namara Fama, Seko ani Dɔnko kɛnɛ, Fɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, Fɔlɔ Duman kɛnɛ, wa Dansegow ka kɛnɛ, Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, Namara Fama, Radio Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye Dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Kɔkɛncinin Ayidara, bi tilegan in na, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ di donsow, somaw, domaw, wayibaw, jinɛtigiw. An bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ka se donsokɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ u ma ko ni ko u dansɔgɔ, u ni ta, u ni geni. K'a fɔ kanuba ni ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u dankan se k'a dɔn k'a fɔ ka jɛmukan sanuma ale kɛnɛ ka jɛmukan min ne an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ gingirilenfin simo sɛgɛ ni kankuru maɲumanbaliw olu ye an ka tɛgɛla jelimaw k'a dɔn k'a fɔ minnu ta tu ni ka nɛmu yɔrɔ k'a fɔ ni jɛmukan in bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di olu ma bi tilegan in na k'a fɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan jɛkabaara ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba radio Arc-en-Ciel directeur ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Kɔkɛncinin Ayidara ale ma Yaya Samake Sanankuruninkaw ka danni sanji ka taa se radio Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma réseau Mamelon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛdiɲɔgɔnmaw hukumu kɔnɔnaw la tonton Bekayi Kɔnɛ réseau Mamelon ɲɛmaaba k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Bamakɔkaw fɛ yen ka taa se radio Arc-en-Ciel tigi ma tonton Modibo Fode Sangare radio Arc-en-Ciel lafasabaa fɛn fɛn ni olu bɛ an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ donsow foli ye aw ta ye somaw foli ye aw ta ye domaw foli ye aw ta ye wayinbaw foli ye aw ta ye an ka kɔrɔlen labatobaa fɛn fɛn ni olu bɛ yen foli ye aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye bi tilegan in na nin ye aw ka jɛmukan sanuman ni nin ye a waati selen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Bakari Sangare namara faama yɔrɔ k'a fɔ an bɛna baro kɛ bi kosɛbɛ ka taa se kunnafoniw caman ma k'a fɔ minnu bɛna bɔ k'a fɔ jɛmukan kɔnɔ minnu nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo an ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati na an ka togodaladuguw ka fara k'a fɔ duguba kɔnɔnaw la an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ manden ani wasolo yarɔ ni o fɔra o bɛ bɛɛ lajɛlen wele a bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana tɔgɔ yɛrɛ fana fɔ jɛmukan in ale kɔnɔ barisabula n'i ko manden ani wasolo i ko farafinna tilebinfɛ bolo in an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko k'u dansɔgɔ donsomusow foli ye aw ta ye k'a fɔ aw ma k'aw ni ko aw dansɔgɔ aw ni fama nka a ma kɛ fama kojugu ye yarɔ kunun ko kuran ye an sɛgɛn dɔɔni min y'a to an ma se ka jɛmukan ninnu natɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ aw tulo kan ni kunun tun y'an ka sanbɛ sanbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen waati ka dɔgɔ an bolo k'a dɔn k'a fɔ bi nin ye jɛmukan daminɛlen ye a daminɛ cogo kɔrɔman na an bɛ an karamɔgɔlakaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo karamɔgɔ Burulayi Samakɛ denkɛlɛ bi tilegan in na i bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔbaw fɛn fɛn ni olu bɛ k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo an bɛna jɛmukan daminɛ ni k'a dɔn k'a fɔ an ka donsow ye Seguba Tarawele a ye min fɔ Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele Bamakɔkaw ye Bamakɔkaw fɛ yen Saba terrain na min kɛra Rakimali maaw ni o ye donsokɔni jɛmukɛbaw olu ka jɛrɛ jɛkuluba min bɛ yen o kurunbon karili senfɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛna jɛ ni k'aw di kanubaa ni ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma donsobaw ni ka aw bisimila jɛmukan ale kɔnɔ aw ni ko nɛgɛtigi ni mɔgɔ tɛ fila ye mama cɛn ta ko ne ma lon dɔn dansɔgɔ ko n ka nkɔni fɔ janjo kɛra Kati Kɔkɛncinin Ayidara bi man ɲi bi man ɲi baro yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yan bi cɛn da ko ne kunna ma lon dɔn kulukɔrɔ fana ko n ka nkɔni fɔ a ka bin sɔrɔ sogo la dansɔgɔ cɛn da ko ne kunna ma don la finya kɔkɛ ɲɛni sun yɔrɔ yɔrɔ ko segu b'an ko naamu yanni so cɛ an natɔla dugujɛ da fɛ a barika kun ka ɲɛ 7 sogo 7 mama cɛnta ka bɔ kɔ na na ka mari wele ka bɔ senba senba ka y'a mari kɔni Janjo Buguni Umaru Nɛgɛba ye min kɛ donsow ye ten a kɛra la ɲɛna tɔgɔ de man di bɛɛ la na ka donso wele sɔgɔnin segu zanmurula fila n'u barika ye Nɛgɛba kɛnɛ min lajigi donso denmisɛn jumɛn nɔ saka ka bɔ min kungo Kɔnatɛw de ye kɔnkɛ ye Nankana duuru ni mana f'i ye Umaru Nɛgɛba i ba wololen fɛn na bari i ba ma kunfin wolo i ba ma dangaden bange. tɛ denmisɛnnin min fɛ ni nɛgɛtigi don, Umaru Nɛgɛba filɛ. Umaru Nɛgɛba, e mana don wula fantan ni wula bantan kɔnɔ, i ni sogow ye teri ye. Kɔkɛncinin Ayidara, bi tilegan in na an bɛ foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'an ka tunkarankew, an bɛ olu sɔrɔ ni ka olu fo jɛmukan kɛnɛ kan bi tilegan in na, minnu y'an ka manden kɔrɔman kanu ka k'a fɛ kɔni, minnu ma sɔn ka ɲinɛ u yɛrɛkun kɔ, ni u ye kɔgɔji tigɛ ni maɲumanko ye, n'u ye kɔgɔji tigɛ ni duwawu camanw ye. Kɔkɛncinin Ayidara, ni ka taa ɲɛɲini jamana in kɔ kan, n'u b'u to yen ka fɛn dɔ dilan so, ne bɛ n'o tunkarankew de ye bi tilegan in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Jɛmukan tɔgɔ ye Dankun Kɛnɛ, aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama ka bɔ Bugunikaw fɛ yan. Ne de bɛ yan bi ni k'aw baro ni ka aw la nisɔndiya. An bɛ taa Bamakɔkaw fɛ yen, an cakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen, an koɲɔgɔn ɲuman minnu bɛ yen dɛ, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma. Ne badenkɛ ni sinjikɛ bɛ yen nin waati in na, a bɛ lamɛnni na, Baba Kulubali, Baba Sakire kɔni, Banankaw ka ambassadeur ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, bi baro, Kɔkɛncinin Ayidara, bi baro, tile kelen mori, a tɛna kɛ baro gansan ye ten, ayi. Kɔkɛncinin Ayidara, baro in bɛna basigi ni ka sɛnsɛn, waleɲumandɔnw bɛna y'a kɔnɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, ka taa se folikanw ma, kɛwalew yɛrɛ fana fɔliw fana bɛna y'a kɔnɔ. Kɛwale ani wale ɲuman fana dɔnni, olu tɛ kelen ye. Kɛwale kɛbaga de bɛ wale ɲuman dɔn. Umaru Nɛgɛba, ne ka ka fɛn f'i ba ye, ne kana dunun duman dɔ f'i ye. Sigi kabako. Tarawele. Kɔkɛncinin Ayidara, yɔrɔ fɔli boloda fɔliw la, fɔliw ka ca an bolokɔrɔ yan bi, nka bi an bɛna sinsin Madu Sangare Bayaden Pini Pini ani Fuseni Sangare ani Bukɔnɛ Yɔrɔ Sidibe Saranyɔrɔ, ale fana ka duman b'an bolo yan. Yɔrɔ Madu Sangare, ale ye studio laban dɔ kɛ, studio gale dɔ, o studio in b'an bolo yan bi. Faransikaw fɛ yen bi, n badenkɛ bɛ yen, sinjikɛ kɔnɛ, donso don. Kɔkɛncinin Ayidara, lɔnnibaa yɛrɛ fana don kɔnɛ, Mansa Musa Sumaworo. Kabako. Kɔkɛncinin Ayidara, kɛwale bɛ funankɛnin min na, a barika Namara Fama ye lolo, a barika n b'i fɛla Namara Fama fana ye don don. Kɔkɛncinin Ayidara, miiri da ye ka i kun nafolo ta k'a ti buna adamaden ma, k'a lajɛ k'i k'i balo ni nin de. Ne m'a fɔ ye n ko anw jigi ye, e ka k'a fɔ an kanuba kelen kelenw ye yan. N'i ma maa kanu, i tɛ se ka fɛn k'a ye. Recouché peinture la, Italikaw fɛ yen kɔni, Buguni ka den don. K'i don dɔ wula fantan ni wula bantan kɔnɔ. I Bagayogo. Kolo bɔnɔ ye. N'i ye daba ta ka koro ta, k'i bɛ taa danni kɛ dannikɛ foro rɔ, o ɲɔ kana fili i bolo. Baba Sakire, nin de ye n tana ye. Aw m'a fɔ ko nin kana fɔ funankɛnin foyi ye min ma kola gɛlɛn kɛ. Nin fɔra Umaru Nɛgɛba Tarawele ye. Ne ka ka ŋɔni f'i ba nin bɛ na dɔ tɔɔrɔ ka sɔrɔ tɔɔrɔ na ko tɛ. Siɲɛ 11 Mali kama. Bugu ni bugu tɛ fila. Siɲɛ 3 dagbɛ kama. Mama Jɛnta ni siɲɛ 2 warankala kama. E ne bɛ mun k'o donsokɛ bolo sa? O tuma n bɛna taa nin nɔ de nɔfɛ a. A barika Umaru Nɛgɛba. Ka tila ka minɛn kɛ kelen fana kɛ n ye. N ko a ma don dɔn ko sensensogo ma deli k'o dun, a barika sensensogo fana la. Ani y'ale wele bi tile kɛ na, a bɛ hakili se Cɛkɔrɔ Jakite ma kɔni. Sabasi kɔni Bamakɔkaw fɛ yen. Sangare Ji Yusufu Sangare dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. A barika n Gawulen Sinɛnta ye dagbɛ kama na fana. Malisogo caman fana. N tɛna Amerikikaw ka dan ko f'i ye wa? Salifu Togola ka kalanden kɔni, Mohamɛdi Jabate. An furukɛ kɔni, aa kabako. A ka baro bɛ yen bi. Bi kɔni a ka baro bɛ yan. Sababu ye i bolo da i mangoya la, i sabari. Dansɔgɔ Amadi Jakite, i dansɔgɔ. N'i ye nana dun, n'i ma dɔn ko kɛ Umaru Nɛgɛba, ne ka ka nana f'i ba fɔlɔ ye. Ka jɛ i ba kɔ, ka jɛ i muso i kɔ, ka jɛ i woloden kɔ, ka jɛ i kɔrɔkɛw kɔ, ka jɛ i dɔgɔninw kɔ, ka da Ala kumakan ni karamɔgɔ kumakan na, ka don wula fantan ni wula bantan, ka warakala kɛ safure ye banbaatɔ ture, a tɔrɔma an ka mɛn fɔ kiyama kan. Ee Baba Sakira a sera ten an ka fɛn dɔw fɔ nin don Umaru Nɛgɛba Tarawele waati min na Arakimali maaw karamɔgɔ Madani Ture a ye wele bila Namara faama ma a ko donso animateurs ka jɛrɛjɛkuluba min bɛ Arakimali ɔ kalanden i hakili to i yɛrɛ la i hakili to i yɛrɛ la ni Ala sɔnna a ma sɔɔni ko Arakimali maaw k'a dɔn k'a fɔ olu ka kurunbonkarili bɛna kɛ ɔ an mago bɛ donsow la waati min an taara woro tan di dankɔrɔba in ma a ko kutubu kabako bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔnɛ a ko woro tan den tɛ ban woro tan na a ko k'ale ye woro tan den ko woro tan in fana kama k'a bɛna ko dɔ kɛ Namara faama ko n b'i kunnawolo o don a barika warakala fila kabako ka tila k'an sɔn dagbɛgolo la kɔni n taara o di taa den ni baro den ma Daramani Dunbiya kɔnɔ o de ye Namara faama ka mobili fɔlɔ d'a ma hali n'a bɛ degun kɔnɔ bi bi n bɛ n teri ko ɲuman dɔn n b'a wale ɲuman dɔn kɔni a degun bɛ kɛ o kɛ a bɛ ban ni ko ma ban a tɛ suma o n'i ye nana don i n'a ka kɛ fana n tɛna dɔn cɛ ko lagɛlɛnkɛ mansa kɔni ni Umaru Nɛgɛba min n'a ye mɔgɔ minɛ maliw caman faga ka mɔgɔ minɛ waraw caman faga kɔni ee baba Sakiri baba Kulubali o ni n tɛna ka kan dɛ denkɛninw tɛ kelen ye ne m'a fɔ ye ko hali n'i ye denkɛninw da k'u kantigɛ dɔ bɛ sa dɔ ɲɛ wa Mama Jɛnta ni su a barika mama Cɛnta ye Kulukorokaw fɛ yen foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o bɛ di kanubaa ni ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an y'o de fɔ aw ye k'a dɔn k'a fɔ duman minnu b'an bolokɔrɔ bi nin tun ye karamɔgɔ Seguba Tarawele ale ka nɔrɔbila ye ni ka k'a dɔn k'a fɔ donso den naba ni k'aw sɛnsɛn ka na don kɛnɛ ale kɔnɔ an bɛ foli di Moribo Simaga Meri Moribo Jan an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko a n'a ka donsodenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'a di Saka Jakite Sato ale ma an bɛ foli di an kanubaa n'an lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Madu Sangare ale ko cogo di k'a dɔn k'a fɔ a ka nin studio kurama in caman bɛ an bolokɔrɔ yan bi an bɛna o studio ninnu di kanubaw ma ani karamɔgɔ Bukɔnɛ nin ye a daminɛlen ye foli ni tanto ni waleɲumandɔn dilen kɔrɔ kɔ aw ma an bɛ somaw fo ka domaw fo ka wayibaw fo Bugunikaw ka Bɔlɔkɔrɔ Sedu Bajɛnɛbaden Kiriba Sedu an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden Ɲamakɔrɔ filaninw dalen bɛ Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen Moribo ni Zumana Elhaji Soliba Fɔnbadenw an bɛ u sɔrɔ ni k'aw fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw bɛɛ lajɛlen ma Madu Sangare ale ko cogo di a n'a ka sarimu yandaw awa ma ɲɛŋulu bɛ mun kan na mɔgɔninfin ɲɛ minnu bɛ mun kan na i ye juru tɛrɛ ya kɔni ɲɛŋulu bɛ ɲa kita su kɔni mɔgɔlɔba ye faamu ɲɛŋulu bɛ mun kɛ ne la madani tun ye jɛ ɲɔgɔn la awa ɲɛŋulu ma ɲa Kisarɔ. Mama tama kolo wari ɲɛŋulu ne wala jabɛ la ɲɛŋulu bɛ mun kan na so lɔbiliya de bɛ ye awa ɲɛŋulu bɛ mun kɛ ne la bɔ mɔgɔninfin ɲɛ minnu bɛ minnu kan na sɛda jɔ ye ni ala jɛ ma ɲɛŋulu ma ɲa Kisarɔ. Ani fama ni waati ɲɛŋulu ma ɲa kisarɔ bɔlugu dankun ni so ɲɛŋulu bɛ mun kɛ la Kɔkɛncinin Ayidara ni jɛmukan in kɔnɔ bɛ yen fakana de bɛ ni wula faama ɲɛŋulu ma ɲa kisarɔ an bɛna ni Ala sɔnna a ma an bɛna fɛn dɔ fɛsɛfɛsɛ bi kanubaw ka se ka faamu sɔrɔ fɛn min na kɔni ɲa kisarɔ karamɔgɔ Madu Sangare Baya den peni peni ale kunkan kɔni sabula caman kɛbɛlen bɛ bi bɛɛ caman bɛ k'i hakilina ta fɔ bi k'a sɔrɔ maa tɛ ten ayi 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 farigan n'a waati de don ne ma jɔn ni fɛn o fɛn ni Ala y'i da ka ne kɛ i la waati dɔw la i bɛ farigan dɔw yɛrɛ sɔrɔ i si tɛ farigan minnu na saya tɛ na mɔgɔ dɔw ye k'i bɔlɛ dankɔrɔba in fariw de tun man d'a la kosɛbɛ nka bi alihamudulilayi an bɛ Ala tanu ne wale jigiya bolo na ɲɛ minnu ma ɲa kisarɔ Baya den Madu Sangare peni peni ni ala tɛ an bɛ waati min na i komi bi dankɔrɔba in foyi t'a la bi fariw y'a yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ ɔ n'o ye Ala tanu kow ye kosɛbɛ an bɛ Madu Sangare kanubaw fɛn fɛn ni olu bɛ Bugunikaw fɛ yan an bɛ foli di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma caman kɔnɔna fililen don ɲa k'i rɔ. Ne ka jinɛtigi musolu ani so. Ɲɛ minnu ma ɲa kisa rɔ. Maa maa b'a la ka lamɛnniw kɛ. Ne wele Kɔnɔwari ka na diya. Ɲɛ minnu ma ɲa k'i rɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, farafinna ni farajɛla, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fo. Mali dama Bamakɔ. Ɲɛ bɛ mun kɛ la dɛ? Mansa Musa, ni Ala sɔnna a ma, Sujala dun. e jansa kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Madu Sangare ka nin studio ninnu na, i b'a sɔrɔ sisan sɔɔni ko. Ne wele jɛbɛ a nana baga. Ɲɛ bɛ mun kɛ la fa kun? Yɔrɔ ani Bugunikaw ka Sabani Sɛnɛ, a ye duman kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛ Sabani Sɛnɛ la nin studio in na. Ma ɲa k'i rɔ. Studio in fana b'an bolo yan bi, ni Ala sɔnna a ma, an bɛn'o di kanubaw ma. A y'a di Madu Sangare pene pene. Baga. Ɲɛ ma ɲa k'i rɔ. Farafɔlɔ bɛ wele jɔsiba. Ɲɛ bɛ minnu kanw na, Faragarankaw ka koma kɔni, Faragarankaw ka binkuronto, Ni fama ye jugu sangari. Ɲɛ ma ɲa k'i rɔ Buguni. Faragarankaw ka den kelen ta subaga kɔni, Awa tu kɔni. Faragarankaw ka jɔsiba ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔjugu t'an da. Kɔkɛncinin Ayidara, ni maa ni fɛn ye ɲuman k'i ye, a wale ɲuman dɔn. Ne m'a fɔ ye, Kɔkɛncinin Ayidara, n ko n'i ye ɲuman kelen kɛ animateur kelen ye, i y'a k'anw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. A barika dankɔrɔba in ye ne karamɔgɔkɛ ye kɔni, Burulayi Samake den kelen ka jakarita kura san k'a d'a ma. Ɲɛ bɛ mun kɛ la Burukina? K'ale bɛnnen de don, k'ale n'a ta tɛ animateur ko ye dɛ. A barika ye dusukun animateur caman ye. A barika yɛrɛ fana ye Bakari Sangare namara fama fana ye, a kunnafiliw fana la kɔni. Faragarankaw ka jɔsi bɔ a kɔnɔ, Isa Samake de ko don. Hali ni n teri bɛ dekun kɔnɔ bi, Kɔkɛncinin Ayidara, n b'a waleɲuman dɔn nin kumaso in kɔnɔ yan. An bɛ Faragaranka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a fɔ a tɔgɔ la bi kɔni. Somakɛ lafiyalen kɔni, fiɲɛ minnu bɛ minnu kanw na. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'aw di Yabayokaw ma fɔ Kunwari nin waati in na, kɛrɛnkɛrɛnyana karamɔgɔ Fuseni Sangare, ne dɔgɔkɛ, a n'a ka kalandenw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo, ka Umaru Banba k'a sɔrɔ k'a fo Kunwarikaw fɛ Yabayo nin waati in na. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Masa Musa, Masa Musa Sumaworo, an b'i fo. Madu Sangare ka nin duman in, n bɛ nin ta ka nin d'i ma i kelen ni pe. Nin tɛ i ni maa si dɔnfɔli ye, i kelen ni pe. I k'i sigi, i ka nin lamɛn, i k'a kɔrɔ lamɛn. Ɔ, hakilina min yɛrɛ fana b'i yɛrɛ kun na, e ka sɔrɔ ni k'aw ɲɛfɔ jamukan ye ale kɔnɔ yan. Comédien nana ka taa, n b'i fo. Jakarija Jawara, Madu Sangare, ale ko cogo di? Jawara kɔnɔni k'i fo la. Wajolo kuma luma kɔnɔni dɔgɔma. Jinɛ ma. Wajolo kɔni wa kɔnɔni ka yan ye. Kan kan. Sukule daje kaba bile kama. Kan bɔtɔ. Masa Musa, nin de ye wasolon fɔli kɔrɔba dɔ ye. Kɔnɔni b'i fo la. Saya jilaba ma kɔnɔni k'i fo ma sugu. Nin tun bɛ fɔ wasolon fɔli sen min na fɔlɔ fɔlɔ, a tun bɛ fɔ o ma de ko jagbawara. Nin tun bɛ fɔ denkɛnin dusumaw de ye. E tun b'a ye, denkɛnin minnu tun bɛ taa sɛnɛkɛ yɔrɔw la ni samiyaji tun banna, Masa Musa, olu tun bɛ suman sɔrɔli min kɛ ka kɛ danni sanjiw ye, nin yɔrɔnin de tun bɛ fɔ jagbawara la. Nka Baya den Madu Sangare, créateur kɔnɔ peni peni, ale de y'a ta ni k'a kɛ dusungɔni ye k'a diya diɲɛ bɛɛ ye. Ne m'a fɔ ye, n ko hali n'ale cɛ ɲi jɔ dɔrɔn ka kulo ni dusungɔni ye, bunadamadenw b'a kanu. Ajugole kɔnɔni k'i fo la ko la. Sabali jinɛ jinɛ k'i fo la sugu. Masa Musa, n'i y'i ta ye, Ne wolo Buguni n b'a diɲɛ de taama. E de kɛra danni sanji ye. Sɔmɔni jago kɔnɔni k'i fo la. Kuma maga maga n ka wara bɔ dɛ. E de kɛra hinɛ mansa ye. Kuma maga maga n ka. E de kɛra kanuba yɛrɛ yɛrɛ ye kɔnɔ. Ah, diɲɛ de ta karimu. Ne mankan mankan kan. Ni foronto i ni fama ma jinɛ kuma ma. Fuseni Sangare, i terikɛ in, Masa Musa, n'i ko ko lɔnni yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, a b'o ɲɛdɔn. Ee jabara diɲɛ de ta. N'i ko ko adamadenya kalan yɛrɛ yɛrɛ, a b'o ɲɛdɔn. K'i fo la kɔni kuma maga maga n ka wara dɛ. Masa Musa min ye miiri yɔrɔ ka ca. Ahan. N'a hinɛ yɔrɔ yɛrɛ fana ka ca. A barika namara faama ye lolo. Wasolon dugulen den ka bɔ bugulakaw fɛ yen. N'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma ni waati. Salifu Tarawele Énergie TV la kɔnɔ caméraman Salifu de bolo ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ a barika an bɛ yanfolilakaw fo Kalajan ɲinɛtigi Tijani Jakite Marenakaw ka doni Masa Musa ale fana lɔnko ka ca Turabu so 16 in dɔnbaa ti bɛɛ ye kuma tɛ ka taa se Kalajan ma Kalajan ye anw ka tiɲɛ dabolo dɔ fana ye masayatigiw aw ni ko kodɔnnaw aw ni ko tiɲɛtigiw aw ni ko kanubaa yɛrɛ yɛrɛ aw ni ko bi tilegan in na namara faama de bɛ yan k'aw baro ni k'aw lanisɔndiya masaya ni ko laban masaya ani ko laban o bɛ jɔn de fɛ de Madu Sangare bɛ nin yɔrɔnin kɛ ni ka kodɔnkomaw sama ni ka olu ladon dugu tilama fɛ o bɛna min kɛ o n'u bɛna min jira dɛ k'o jira bunadamadenw na kɔni manden ka di kojugu Fuseni Sangare i hakili to a la ne delila k'a f'i ye kumaso kelen in kɔnɔ yan n ko Mansa Musa don dɔ mɔgɔ don dugu tilalen yan Halisa ani Bayaden Madu Sangare an bɛ ɲɔgɔn fɛ ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka olu bɔ ɲɛnafin na donsokɔni kanubaw k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw bɔ ɲɛnafin na aw ni ko nankolon ka dagaw tigiw bɛ min bi tilegan in na an bɛ nin ta ni ka taa laginɛkaw fɛ yen dangakɔrɔ laginɛkaw ka numakan dunya fakoli kuma ni fakoli daba koromakɛ kɔni an bɛ nin ta ni ka d'a ma bi tilegan in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ nankolon ka dagatigi fɛn fɛn ni olu bɛ anw fɛ ba Buguni kɔnɔ yan an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fɔ den kelen dɛmɛ n'a kɔnɛ ko fa ye nankolon ka daga bon a t'i kɔrɔbɔ Kɔkɛncinin Ayidara nankolon ka daga ko n'a b'i bolo i tɛ nkalon tigɛ i tɛ sonyali kɛ i tɛ jɛnɛya kɛ wa i tɛ baga mɔgɔ ma ka mɔgɔ bon kɔrɔtɛ la i tɛ mɔgɔ fana dabari ee kabako layidu 6 de b'ale bolo silamɛya ye layidu 6 ye layidu 5 de b'ale bolo wa n'a yɛrɛ fana b'i bolo a t'i bali ka diinɛ yɛrɛ fana kɛ fana han o de kama u ko ko den kelen dɛmɛ n'a kɔni nankolon ka daga Diyara n ye Kɔkɛncinin Ayidara an taara laginɛkaw fɛ yen Numakan Dunbiya a delila ka n wele ka taa ka sanyɛlɛma dɔ kɛnɛ kan o don a ka jibɔ in kɛnɛ kan o don a ye fɛn caman jira n na nankolon ka daga in na kɔnɛ jaso tigi ni gbingbin tigiw kɔnɛ kabako subaga tɛnɛ kɔnɛ ani dabari jugutigi tana kɔnɛ Fuseni Sangare a y'a partager sɔɔni sɔɔni an bɛna an tɛgɛ da Fuseni Sangare ni bu kɔnɛ kan ɲamukan ye ale kɔnɔ yan kɔnɛ yɔrɔ Fuseni an ka naliw bolodalen don Bugunikaw fɛ yan ni Ala sɔnna a ma dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma an bɛna denw ta a la kɔnɛ ni funankɛ in ɲɛ baro min fɔra a bɛna baro in kɛ Bugunikaw fɛ yan bonya ni karama kɔnɔ kɔnɛ Fɛn dɔ ye dagakɔrɔ. N ta fo général kumaba i ni ko Dagakɔrɔ ko fa ye masa musa a bɛ sɔn ɛri kelen bɔ ɲɔgɔn i b'a lajɛ. Nin de ye studio kurakurani ye Madu Sangare a ye min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen Mali Instrument for Africa i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛra olu fɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ minnu ka minɛnw bɛ kɛ festival dosongɔni na aw ni ko halisa ni Madu Sangare ale bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko cogo di ka donso den naba ni ka aw bɔ ɲɛnafin na. Matoroba wara ye nin ye Bugunikaw ka sabani sinɛ Sogolon denkɛ Baya den Madu Sangare a ye duman kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ a la waleɲumandɔn fɔli ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ye o de ye. Toroba warari Toroba ye wara ye ka ka na masabani sinɛ ye wara ye Kɔrɔkɛ Ncinin Hayidara ni ko n bɛ dankɔrɔba in baro kɛ waati bɛɛ ba kan to a baro kan bamananw ko ten ko ni fɛn min ye ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan k'a ciko de b'a kɔnɔ Bugunikaw ka magoya jiri kɔni Kɔrɔkɛ Ncinin Hayidara sabani sinɛ ye ko caman kɛ Buguni yan kɔni hinɛ masa in ko cɛ wuli to na ka na a dugu tilalen sabani sinɛ wuli to a na ka na Batoroba warari cɛw bɛ fo mɔgɔɲamaw bɛ fo a bɛ hakili sa terikɛ ma wasolonkaw fɛ yen Badugu Sitan Mameri kɔni Lasinɛ denkɛ Badugukaw ka saya siraba tigi kɔni Badugu Mameri a bɛ hakili se kafiri bonbosimani ma Bugunikaw fɛ yan Laji Mariko mara wuli to a na ka na Batoroba warari n tɛna dɔn cɛ marasa dɔn cɛ kɔni barika mobili kura kelen Baya den Madu Sangare ye kɔni pene pene ni k'o kɛ tɔgɔ sɔgɔ ye a barika miliyɔn caman na dankɔrɔba in ye kɔni sabani sinɛ aa kabako cɛw man ca jɛmukan tɔgɔ ye dankun kɛnɛ ah Ustaz i ni ko Cɛkunta Kamara kɔnɔ manden bɛ lumu lama yo kɔnɔbaro ji wa manden bɛ ligi langa ye babaji ba manden ma daminɛ manden dugu ma ɲigin mɔgɔ tɛ diya bɛ i jagoya bɛ ala ne balo min na ni a ma ni dɔ ye k'a sabu kɛ mɔgɔ dɔ ye sunɔgɔ dɔ dɔ ɲina dɛ Buguni ka yafa ma i ni zon sabani sinɛ la n bɛna dun du ɲɛ kelen kɛ ale sera fana jɛn ko waso fila fila yɔrɔ bɛɛ bɛ min a tɛ fana mɔgɔ ye ko wari bolo den ɲumantigi dɔn foli fɔ kan tɛ muso ɲumantigi dɔn foli fɔ kan tɛ bibara b'i ta ko ni juru minɛ a ka f'i ye ne ma dun du fɔ kan mɛn ko sinɛnu la ka bɔ Buguni ko n kana kɛ nin la dɛ k'a sama kɛ ne la balo danu kɛ dɔ ye su laban a bɛ balolen kɛrɛfɛ da sigi ni bamanan kɔ mani ma k'u lelele sikaso ka y'a jabala kɛnɛ dugu Dansɔgɔ sinɛ ni fama ni waati ni sɛgɛ ni nunja ani musomori ni dugu ma waati dun ni jɛ Dansɔgɔ Sogolon denkɛ yee jumɛn ka jabe mataraba tele Dansɔgɔ Bugunika yafolo dɔ ɲini sun bonya na fa Mamadu ye. Mobili bonya barika dɛ. Dansɔgɔ. Sogolon denkɛ. I sama kɛ o. A fɔli fa ye k'a f'i bɛnba ye. A fɔli bɛnba kɔrɔ ma fana ni ɲina. Sini ne bɛna janju ɲɛ kelen kelen fa man tɛ ni waatulon tana n'o jɛ man ca dɛ. Wala bɔ. Ale tɛnɛ fana jɔn ko kabako. N tɛnɛ fana sɔrɔ bi ye. Kɛra. Min ye sura ani min balolen. Ne ko n ko kuma wali lala. Nani ko wali lala. Aluma ko wali lala. Sayajɛ wali lala waatulon. Sukuma wali lala. Wa diɲɛ le ta den ko la. Dansɔgɔ. Bunikɛ ko ma ni sɔrɔ balo. Sini sama kɛ. Kabako. Ni ta tun ma diya, ni bila tun ma diya, samakala tun ma diya, o ye ŋɔn ma diya. I ma an tɛnɛ ka hɛrɛ duwan san. A sɔngɔ ni segu wele. N tɛnɛ don jɛ ko fɔ kan. K'a kɔjɛ Dirisa wele. N ko n tɛnɛ don jɛ ko fɔ kan. K'a Korowari fɔ ma wele, Fakana wele ka Korowari. Sanbu Kamara cɛkun ta n b'i fo i ni ko. Oustaz. Lasiri ni fama ye nin waati in. Nin taara dumanba in kɔrɔ yan a bɛ n hakili jigin Bugunikaw ka funankɛnin dɔ la. Kɛɲɛkaw ka doni mankurunba tigi kɔnɛ. Charlot kɔrɔnin tigi. Alasani Dunbiya de ko don. U y'a bila dun kalo bila dun lɔfɛn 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 bɛɛ bila sinu jigi la jamuru samu. A bɔra jikura k'i feere a bɛ kanu turu k'i dala yiriri. I y'a ji la tɛ yan yan Sɛmu. Dansɔgɔ. A Bugunika y'a sinɛ barika. I ma an tɛnɛ ka fɛn duwan sɔn. Baya den Madu Sangare nin y'a ka studio kura kura ye a dafalen bɛ yan. Bugunika y'a jafa daraba tɛlɛ. N bɛna mun cɛ ni so. I ni fama ye nin waati ni tigɛ ye nin nɔnjan. Dansɔgɔ. Musomori ni duguma waati duuru de jɛ dara min. Mɔgɔ ni kelen tile tɛ diɲɛ kɔnɔ a ye dɔ kɛ dɛ. An taara fɔ ka sɛbɛn ye dɛ. Kura dilan kɛbagaw kɔni. N y'a dɔn Sabani Sɛnɛ a bɛ se donsoya la soma fana don. Kumajugu ci wele. Kabako. A damusoma tigi wele kan. Sinɛ min kana don mobili la fa Buguni. O kɛra. Kɔkɛncinin Ayidara foli ni tantu ni waleɲuman dɔn o bɛ di kanuba ni ladabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔw la halisa ni Madu Sangare bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a ka nin janto in a kɛra kosɛbɛ an bɛ foli di aw ma kanuba ni ladaba fɛn fɛn ni olu bɛ yen ni waati in na fɛn fɛn ko bɛɛ y'a den Madu Sangare peni peni k'a dɔn k'a fɔ nin tun ye a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnenw ye an bɛ sira di Bukɔnɛ ma ni ka jɛmukan kuncɛ ni Fuseni Sangare karamɔgɔ Bukɔnɛ k'a dɔn k'a fɔ a ye min fɔ karamɔgɔ Mahamadu ɲɛna an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka créateur kɔnɔ don ɔ min ni funankɛnin min fana don Bamakɔkaw fɛ yen n'a b'a tigɛ da yɔrɔ dɔ dusukun juru wɔɔrɔ in ale kan aw ni ko aw dansɔgɔ basigi kɔnɔ kɔnɛ Sama ko Marujan ka kalanden kɔnɔ N'an tɛ wolo Mamadu jinɛ dɔ Mamadu ye dɛ. Kɔkɛncinin Ayidara Masa Musa terikɛ kɔni. Kunaja kɔrɔkɛ ɲuman wele dɔ Mamadu ni jinɛ dɔ Mamadu ye. Nin fɔli in basigilen in kɔrɔ bi tilegan in na an b'an ka donso cɛkɔrɔbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo. Adama Nankɔ Kulubali makɔnɔkaw fɛ yen Samafaga Adama kɔnɛ. Kɔnɛ ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Ni ka filabilakaw ka mɛn kɔrɔ an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ. N'o banba bɛ garalokaw fɛ yen k'o bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Kɔkɛncinin Ayidara. Buguni mara falen don donso cɛkɔrɔbaw la minnu b'a la ni k'u kɔnɔjɛya donso denmisɛnw ye. Dansɔgɔ. I ni jiro. Kone. Dansɔgɔ. Aa nani wari. Yan to man selen baro kɛ yɔrɔ min Mamuru wele tɔ n bolo dɛ. N'i ye wele selen denkɛnin min ma, ɔ Kɔkɛncinin Ayidara, nafa dɔ de b'i la o, ni nafa t'i la, wele tɛ s'i ma. Samuga ya Amadu cɛ i ni su barika ya kalanden kalan nafa faden kabakori filani furujɛ di wandi an b'i wolofa ɲuman kɔ ye Mamuru i ni su fati wolofa di wandi kureja kɔrɔkɛ ɲuman kɔ ye Mamuru diɲɛ dɔ kɛri a ma n ba fa kɛ di wandi kanukalale sinɔrɔ saya sinɔrɔ ala ye aburu kɔrɔkɛ i ni su dɛ. Barika kalanden kalan nafa a diyalen buye ne nana bonya ma sigi la ni faden kabakori sala a ɲɛmɔgɔ ye kuranjan min bolo Brazzaville Kulubali siraba sangi ni gɛlɛya ma wuya fɔ ye Solomani Tarawele la kalandenw barika Brazzaville a ka fɔ ne kɔnɔ ma ko fɔ kule ko naamu Burule janto micro dɔ fa ni waati samaya Mamuru ni so cɛ kelen wele ko duuru a diyara mɔgɔ min ye Mamuru bɛ ko fɔ a ma diya mɔgɔ min ye dunya Samakɔ Mamuru ko fɔ i yɛlɛla kalanden ko fa ni waati Dansɔgɔ. ne kelen de. Su sera barokɛ yɔrɔ dɔ bɛɛ la kulunkan ne tulo cɛ bɛn baro min kan bi tɛ sini ma lahara baro ka dɛmɛ Porotɛkɛ manba lɔnbaliya dibi so ye den waati Mamuru le faden dɔ kɛ ne woloba ka n tɛgɛ minɛ faden waati ka na n d'i ma jumalo tere ka o dɔ la i ko ne kɔnɔ ma ko nin fɔ bule ko naamu n'i ma se kɛ i ma timinangoya i bɛ kɛ kɔnɔ di fa lon Karamɔgɔ bu kalanden bɛɛ tɛ karamɔgɔkɛ waleɲuman dɔn a barika waleɲuman dɔn na ye karamɔgɔkɛ ye kɔni Samankɔ Amadu kalanden kalanni dimibari kalanden ŋɔɲa min o ka jugu dɛ siga t'o la kalan man nɔgɔ aburu kɔrɔkɛ ɲuman kɔ ye Mamuru ni su i la bonya ma segin fɔli ni den waati Dansɔgɔ. a diɲɛ man ka ye den waati n'o tɛ Kulubali siraba k'i kan ne kɔnɔ ma ka bɔ Brazza e karamɔgɔkɛ kunko wele ko nin fɔ bu nin tɛ kunko ye dɛ nin ye ne siraba kunko ye Brazza Dansɔgɔ. Ka Brazzaville kɛ y'a dankun bɛɛ wele sira kun bɛɛ ale ka bolifɛn wari 2 di ne kɔnɔ ma cɛ kalo kelen kɔnɔ dɛ O kɛra. I ni jiro. K'an sɔn veste la localité I k'an dansɔgɔ. sɔn téléphone na Samsung Galaxy I dansɔgɔ. k'an sɔn 20,000 wari la fa dunya kalo ko la a bɛ n sɔn malobɔrɔ la dunya ka bɔ Brazza I dansɔgɔ. N'o tɛ Mohamed Mayiga k'i kali ne ye Samankɔ ka n sɔn bolifɛn na ma moto ye muso ye moto minɛ k'u m'a lɔn fana ye moto lasigi k'u m'a lɔn Mayiga de y'a sɛgɛn ɲini Mohamed Mayiga kulanjan ye nɛgɛn dɛ Dansɔgɔ. Ala mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye Kɔkɛncinin Ayidara n'i y'a dɔn k'a fɔ nin tun ye karamɔgɔ Bu Kɔnɛ Samankɔ Amadu Jan ka kalanden a tun b'a la ka cɛjuru fɔ karamɔgɔkɛ kun ni ka waleɲuman dɔn k'a dɔn k'a fɔ donsokɔni juru wɔɔrɔ in ale la funankɛnin min don bi k'a dɔn k'a fɔ a ma dogo ni donsokɔni juru wɔɔrɔ in ye ka da kan ale bɛ création caman kɛ ni juru wɔɔrɔ in ye sabula a y'a kalan kalancogo ɲuman la karamɔgɔkɛ kɔ y'a dɔn k'a fɔ n'a b'a la ka cɛbakɔrɔw la cɛbakɔrɔw baro ni a ye bi ka donsow la dusu ni a ye bi an bɛ a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na Samankɔkaw fɛ yen yarɔ an yɛrɛ terikɛ don an bɛ diɲɛ ka sira di Fuseni Sangare ale ma yarɔ waati tɔ man ca tuguni donso den n'a ba yarɔ k'a fɔ a ye ntana dumanba min fɔ Mohamed Kadafi ale kun an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ aw ni tan ni gbɛni. Maɲuman ko n tana dɔn man di Maɲuman ko n tana dɔn man di Maɲuman ko n tana dɔn man di Kɔkɛncinin Ayidara nin de ye ko ɲɛnabɔlaw ta ye nin de ye kura gɛlɛnkɛ mansaw de ta ye nin ye tiɲɛtigiw de ta ye sogo fagabagaw nin ye olu de ta ye Kɔkɛncinin Ayidara n bɔra ka nin fɛn damadɔ min f'i ɲɛna nin ni ninnu ma sɔrɔ i la dɔrɔn i tɛ se ka kabako e tɛ se ka kɛ ntana dɔnbaa ye bari sabula ntana bɛ dɔn sababu dɔ de ka kura gɛlɛn kɛlɛ e tɛ se ka kɛ kura gɛlɛn kɛbaa ye Kɔkɛncinin Ayidara ne bɔra ka nin fɛn damadɔ min fɔ nin ni olu t'i la. Salifu Togola ka kalanden nin y'i kelen pe de dɔnfɔli ye Mohamed Kadafi kɔni. Farafinna ɲɛjɔ yɔrɔ nin ye kelen pe de ta ye bi. Farafinna donsokɛ kelen nin y'i kelen pe de dɔnfɔli ye bi tilegan in na. Kungo kɔnɔ sogo dɔ kɔda ye sama ye, samakɛ fagabaga nin ye de ta ye. Salifu Togola ka kalanden ni Yɔrɔ Sidibe ka kalanden bi tilegan in na k'i ni ko dansɔgɔ États-Unis kaw fɛ commissaire Mohamed Seni Sangare jigi Farabana Musafu Jalo terikɛ Nkabilen Sinɛnta terikɛ Yɔrɔ Sidibe jigi ni Seguba Tarawele jigi association jigiya bulon jigi kɔni Bakari Sangare namara faama sɔnbaga kɔni a barika mobili kura kelen na namara faama ye marisikalo tile 3 tɛmɛnen kɔni Bamakɔkaw fɛ Salifu Togola ka denbaya la k'i y'a kɛ waleɲuman dɔn dɔ de kama jɛmukan dɔ la nin kumaso in kɔnɔ yan namara faama ne delila k'a fɔ a ye n ka kan sɔn Salifu Togola tɔnɔ dɔ la ja ne y'o kuma fɔli min kɛ kuma nin ye cɛbakɔrɔ ɲa a kuma nin kɛra k'a fɔ a y'a la nisɔndiya kojugu a ko ne ma ko namara faama ko Salifu Togola tɔnɔ tɛ ban dun na ale yɛrɛ Mohamed Kadafi ye Salifu Togola tɔnɔ dɔ ye ko kumakan kelen min bɔlen filɛ namara faama da ko fo ka taa se don min na k'ale ka dunnaban sera ko namara faama k'i tɛ ban in tɔnɔ dunna ne bolo ne m'a fɔ ye n ko kumakan dumannin fɔbaa ni kɛwale kɛbaa tɛ kelen kɛwale bɛ cɛbakɔrɔ min na a ko ma ko namara faama ko kuma ka fisa ni ko kɛwale ka fisa ni kuma caman ye Papi ni Levi karamɔgɔ an b'a sɔrɔ ne ka Seyidu Konare badenkɛ bi tile kɛ nafolo ni tanto ni waleɲuman dɔn o y'i ta ye fo États-Unis kaw ngolomasiri taba don Kɔkɛncini Ayidara donsoya k'i ta ka bɔ yen nin dankɔrɔba in n tɛna dɔnbaga don Kɔkɛncini Ayidara an bɛɛ ye polisi tɛ États-Unis polisi polisi bɛɛ sɛgɛnnen mais États-Unis polisi sɛgɛnnen an bɛ Papi ni Levi fo Salifu Togola mɔdenw kɔni Kɔkɛncini Ayidara ngolo jinɛ de bɔlen b'olu ye Dɔnnitigiw don u bɛ ɲamakɔrɔkaw fɛ yen Bamakɔ olu fana ye cɛtigi dɔw ye ne m'a fɔ yen ko dɔnni kuma fɔba in de ka ca dɔnnibaa ti bɛɛ sababu ɲumantigiw bɛ mɛ bi tilegan in na A barika Mohamed Kadafi ye ne dɔgɔkɛ ye kɔni Fuseni Sangare a ye donsokɔni juru wɔɔrɔ in ta don dɔ a ye Mohamed Kadafi laɲini ka morceau in ta ni k'a ci i ka dɔn k'a fɔ Pejo Kɔnɛ ma Pejo Kɔnɛ ye morceau in ta ni k'a ci i ka dɔn k'a fɔ Mohamed Kadafi ma hakɛ to Farabana Musafu Jalo ma Musafu Jalo ye morceau in ta ni k'a ci Mohamed Kadafi ma a ye mun kɛ Fuseni Sangare a ye funankɛnin nin sɔn san o san gɛlɛ bɔ kunkolo fila k'a ka kelen ta ni ka kelen da karamɔgɔkɛ ma a barika ne dɔgɔkɛ o diyara n ye kojugu ee namara faama ka sentigi a barika Seyidu Konare badenkɛ a barika Salifu Togola ka kalanden a barika Kɔkɛncini Ayidara a ma dan mobili dɔrɔn ma dɛ ko ale yɛrɛ de bɛ fɛ ko ka namara faama ye yeko ɲuman na k'o de ka di ale ye kojugu an nana sɔn moto électrique dɔ la o bɛ charger courant na de Kɔkɛncini Ayidara bilahala ka tila ka fauteuil roulant kelen bila mobili in fana kɔnɔ ee kabako donsokɛ in tilara ka mun de k'o kɔfɛ association jigiyabulon maaw ka festival tɛmɛnen Kɔkɛncini Ayidara ne ye fɛn dɔ ye a la o ye ne kɔnɔna fili o n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye bi se min b'a ye nafolo min b'a kun a b'a fɔ ko donsokɔni bɛ fɔ ale kun k'ale bɛ donsokɔnifɔw san ni wari ye ale de ko k'a bɛ donsokɔnifɔw san ni donsosogo ye nka nin bɛɛ lajɛlen ye kalanko ɲuman a y'o de sɔrɔ dɛ an bɛ Salifu Togola fo ka dugawu k'a ye ko Ala ka badabada dali nɔgɔya a ye mɔdenw bɛ yen Papi ni Levi Hali n'i y'o yɛrɛ kun ye, i b'a dɔn ko ninnu ye dɔnnibaw ye. Papi ni Leviye kɔni, minnu sɔnna ka gɛrɛ u mɔkɛ la kɔni, ka mɔkɛ ka lɔnni sɔrɔ. Kɔkɛntini Hayidara, fa duwawu sɔrɔ ka di, ba duwawu sɔrɔ ka di, nka mɔkɛ duwawu walima mɔmuso duwawu sɔrɔ man di dɛ. Nin funankɛnin fila in ye mɔkɛ duwawu ni mɔmuso duwawu sɔrɔ. Papi ni Leviye kɔni, dɔnnibaw don, siga t'u ka dɔnni na. Cɛ man ca. Kuma ni cɛ ɲi ni cɛ tɛ kelen ye. Kɔkɛntini Hayidara, wa donsokɔni jouer ni donsokɔni animateur tɛ kelen ye. Ayi, bɛɛ ma kalan dɛ. Walayi, ne ma n karamɔgɔkɛ janfa, bilahala. Cɛw bɛ min? Farabanakaw ka Poutine, Musafu Jalo, kɛwale 7 de b'ale ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Karafe kun fɔ ɲɔgɔn kɔnɔ nkabilen sinɛntaji la, donso ni gere ka donso, ale fana n'a donsow dan ni ko saba ye. Ale ye donsow dan ni ko saba ye. Mohamed Karafe, don wɛrɛ n b'o ko saba f'i ɲɛna. Kɛwale 7 min bɛ Farabana Musafu Jalo fana ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, n fana b'o kɛwale in fana f'i ye don wɛrɛ. Nka dama t'e la dɛ, bilahala. An tun b'a mɛn tulo la de, n'o tɛ an tun ma deli k'a ye kɛwale minnu b'a la ka kɛ e fɛ. E de nana n'i ta ye, e tɛ ka maa ladege o. E kalanna fɛn min na, e b'o de kɛ. Mohamed Karafe, n'i bɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ɲini, cɛbakɔrɔ dafalen, Mohamed Karafe, commissaire Mohamed Karafe, commissaire Mohamed Karafe, a barika, i ye min kɛ namara faama ye, Ala b'i sara. Kumakan wɛrɛ foyi tɛ ne bolo, Ala b'i sara. Bari sabula ni ne ko n bɛ kuma cogo o cogo, ni ne ko n bɛ kɔlɛ ɲuman dɔn cogo o cogo, bilahi, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ, o bɛɛ lajɛlen ye fitinin ye Ala ta yɔrɔ. Ala kan'i malo, Ala kan'i dɛsɛ. A y'a ci Pejo Kone ma, Pejo Kone ye wari 64,000 ka ci ne kɔnɔ. Nka nin bɛɛ lajɛlen na, ne bɛ association jigiya bulon fo. Sunkalo la, cɛbaw barika. Seyidu Konare, ja maa dɔnbali t'i dɔn. A fa i la sumu. A barika. Bari sabula nin ko in bɛɛ lajɛlen sababu de bɔra Seyidu Konare de la. Seyidu Alifuseni Konare kɔnɛ, association jigiya bulon secrétaire général. Don min na an ye baro kɛ in kumaso in kɔnɔ yan, Kɔkɛntini Hayidara, ni hakili b'a la, a don ne ko baro in kɔnɔ, n ko n bɛ fɛ n ko Mohamed Karafi ka Salifu Togola tɔnɔ dɔ kɛ n ye. Ja Seyidu Konare y'o yɔrɔ ta ni k'o ci Mohamed Karafi ma. Cɛbakɔrɔ n'a dusu ma se ka to ɲɔgɔn na, a ko k'ale bɛna mun de kɛ? A ye kalo 6 de kɛ, a bɛ k'i kɔnɔna miiri a na se ka fɛn min kɛ Bakari Sangare namara faama ye, n'o bɛ ne la nisɔndiya. A ye miliyɔn min don ni mobili ko in dafa, a ko ko n'a tun ka d'a ye, k'a tun b'a ta k'a di ne ma, ne k'a dun da la. Mais k'ale t'o kɛ dɛ, ale bɛ fɛn kɛ, fɛn min yɛrɛ fana bɛ ne yɛrɛ fana sankɔrɔta. Ala k'i sankɔrɔta don o don. Bɔnɔ jeliba, an b'i fo Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni, bɔnɔ. Min kali ma kali faama kali kan ani fanda kali. Kɔkɛntini Hayidara, waati banna. N y'o de fɔ n k'an tun bɛ nin kɛ bi ka bi i ka dɔn k'a fɔ jɛmukan kuncɛ. Fuseni Sangare Paris. An b'an ladiyabaa bɛɛ fo, an b'an kanubaa bɛɛ fo, an b'an sɔnbaga bɛɛ fo, minnu yɛrɛ fana nikun fana b'an fɛ, an b'olu fana fo. Ne m'a fɔ ye ko ni nikun ma bunadamaden kanu dɔrɔn, i tɛ se ka foyi k'a ye wa. Ni ni ma kanu sɔrɔ dɔrɔn, jigiya in tɛ sinsin. E ma ye, ne ye kanu sɔrɔ, ne jigiw yɔrɔ jigiya bɛ ka fɛ ka sinsin. Ka wuli ka bɔ farafin. Cɛ man ca. Ka t'i jɔ ko dilan mansa man ca. Dugumakolo sanfɛ ka marikaha ta ka sogow. Kuma ni cɛ ɲin fɔbaa de ka ca, n'o tɛ cɛbakɔrɔ ti bɛɛ ye. Ka tila k'i b'o la ka mun ɲini? Ka commissariat ɲini ka k'a ye, ka finmanw mara, ka jɛmanw mara. Bɛɛ tɛ se k'o kɛ f'i ba wolocogo ka ɲa. Ba, ne ba wolola ni ne ba ye den wolo, o ti kelen ye. Ne ba wolola ni ne ba tilala, o ti kelen ye. Muso ye den caman sɔrɔla ka sɔrɔ ma wolo tin b'a kan. Ba den caman woro mina n'a darapo n'a kun bɛ yaala dɔrɔn, a kun bɛ di wulumuso kɔrɔ ma. Kɔnɔ ɲɛ kelen, a bɛ den 25 wolo, barika t'a si la. Hey, jalo den, jalo jari, i ba de wolola han. Min tuguri kɔ dɔrɔn, o fana ba de wolola. Ba, n'i ye fɛn min ye waraba nɔfɛ, n'a den dɔ t'a ɲɔgɔn dɔ don. Musafa, cɛ min mana y'i kɔ, o fana ye cɛ lajɔlen dɔ ye. Ka barika da pɛjɔ kɔnɔ Abijan dugukolo kan, subaga finman min bɛ finman ni jɛman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Ba, bɛɛ y'i sigi ko tu bisimila, tu bisimila. Tiɲɛ t'a si la, tiɲɛ bɛ minnu ta la, a y'a to an ka taa olu nɔfɛ. Yan pɛjɔ kɔnɔ, tiɲɛ i ta la. Ni dɔɔni fɔra, a bɛ hakili jigin ɲandugu masakɛ mɔden na. Awa den kɔni jotigi Yaku bɔnɔ dugumakolo kan, dalu finman tigi ani jɛman tigi. Salifu Togola tun ye cɛ ye, ko dilan masaba. O ye nkalon de ye. Kɔkɛntini Hayidara, Salifu Togola tun ye ko dilan masaba. Ale de ye donsow fara ɲɔgɔn kan Manden yan, ka kɛ donsow fɛ Manden yan. Mamadu Kadafi. Nka a ma sɔn ɲɛdon n'a ma dɛ. Ka donsoya Ka tila ka kɛ hinɛ mansa ye. Danbe dafa, ka kɛwale dafa, k'i sa. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, o bɛ di kanuba ni ladabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Waati kɔfɛ, o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ, o tɛ waati ye. An bɛ Tumani Kulubali, Jikɔrɔni Solo ka kalanden, n badenkɛ don, sinji don ka bɔ Wasolonkaw fɛ yen. Nin waati in na, a bɛ lamini na fɔ Bamakɔ. An b'a sɔrɔ ni k'a fɔ a ka denbaya la nin waati in na, k'a ni ko k'a dansɔgɔ, k'a ka foli di karamɔgɔ Solo ma. K'a dɔn k'a fɔ bi tilegan in na, ka nkɔnifɔ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Jɛkabaara tun ye damu ye. Aba Jakite, musow ka Aba, Kɔkɛncinin Ayidara, olu tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. A taa se réseau Mamilɔn, k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaba karamɔgɔ bɛɛ kɛ i kɔnɛ Bamakɔkaw fɛ arajo Tisan na nin waati na. Amadu Kulubali tigiw tun bɛ nɛgɛw karafe la ye Bugunikaw fɛ yan. Nɛgɛ karafe ni kuma galama tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama, donsow ka jɔnkɛni, donsow ka forokotaba, donsoya kanuba, i k'a dɔn k'a fɔ ani donsoya yɛrɛ fana sankɔrɔtaba. Bi tilegan in na, ne bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la. U tigi k'an to kɔntɔrɔ ni sanɛ ye, u k'an to mande mori ye, u k'an to kɔni fɔlɔ ye, k'a dɔn k'a fɔ u k'an to mande donsoya kɔrɔman ye. Ne b'a fɔ aw ma, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma, dankun kɛnɛ ta ko wɛrɛ ale kɛnɛ kan. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. E tɛ se ka nkɔnifɔla sɔn dɛ. N ka y'a mɛnna caman da de ko n bɛna dalilu d'i ma ka sɔrɔ ma tiɲɛ t'a la. An y'a mɛnna caman da ko n bɛn'i sɔn sini tɛmɛ n ka so. N'i taara, i ka taa fɔ a kɔ, o ka fisa i k'a sɔrɔ yen ba. Jɔyɔrɔ t'a bolo, jɔyɔrɔ bɛ mun. Ne tɔlɔ tunu ka dɔ tɛ sangalama tunu. Ayi dɔ bɔ mankan na ya sabali dɔɔni ma. Aw ɲɛ da la kulusi donkɔrɔ kɛla fugula donkɔrɔ kɛla, nka kuma donkɔrɔ bɛ kuma dɔ nɔgɔ. Kɔni bila sun kɔni na an ka dɔɔni fɔ ba. Nabara faama le Fuseni lamɛn dɔɔni. An ne ni kun kan mɛn yɔrɔ caman na. Fuseni Sangare, ne ni kun kan mɛn yɔrɔ caman na, nka an ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ mɔni. Ko si kuma sɛbɛnni tɛ karafa dɛ. Ɲɔgɔn ye kɔni kuma sɛbɛnni tɛ karafa. Ala k'i tila la ja fana kɛra. Fuseni bɛ Ala fo k'a barika da. Nabara faama barika da ye ba ye. Ala ye min k'i ye, a ma k'i filankuru ye han. Barika da ye ba ye. Ala ye min k'i ye, a ma k'i ɲɔgɔn gosi ye han. Barika da ye ba ye. Sanata denkɛ, i mana denkɛni ɲɛlɛ a farali bɔ la, i mana denkɛni tiɲɛnen ye mɔgɔ lɔ a farali bɔ la. Sanata denkɛ bɔ fɛ sumamɛ. Wa bajalo furukɛ, i mana kɛ jamatigi ye, ni Ala min sɔn furumuso ɲuman na cɛ, e la jama ko ma ɲɛ gwɛ fɔlɔ bɔnniya. Bajalo furukɛ, n bɛ kɔni ni dɔɔni k'i ye bi yan. I mana se Mali la, i k'i hakili to nɔ, i k'i hakili to ne karannen kɔnɔ na ko Fuseni bɛ kɔnɔwari, k'i dɔgɔnin kɔnɔ bɛ kɔnɔwariya, k'i la karanden bɛ kɔnɔwariya, i wolodennin bɛ kɔnɔwari. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni